Araba je kalo kile fɔlɔ san 2026 malidenw an b'a fɔ date fɔlɔ min na k'a fɔ k'a ka bamanankan kunnafoni y'a waati selen n'o ye kunnafoni surumani waati ye o hukumu kɔnɔ an b'a lɔdɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw ni i ka dɔn k'a fɔ an jɛmaba jɛkulu n'o bɛ tali kɛ Afrika kɔɔri la olu ye wulikajɔ sabati ka bɛn ni i ka dɔn k'a fɔ kunun ye ka fɛɛrɛ tigɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw kun kɛlen don ka janjugu minnu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ Segu marabolo kɔnɔ ka se ka dangarikɛ a bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ ka wulikajɔ kɔnɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ka se ka ni maa kɔfɔlenw ka u ka janjugu caman ka se ka o kɔni tiɲɛ o hukumu kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ an ka finitigilakaw ye gosili min ta ka ɲɛsin u ma sa o kɛra sababu ye u ye fɛn caman ko o sɔrɔ Bamaji wale tigilamaw bolo n'o bɛ tali i ka dɔn k'a fɔ mobili 2 Boyanko i ka dɔn k'a fɔ o sɔrɔla u bolo ka o bɛɛ lajɛlen détruire o kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ moto 12 o nana ka na y'u bolo ka fara carburant dépôt kan o fana nana ka na sɔrɔ u bolo o ni waati min bɛ tali i ka dɔn k'a fɔ u jabala yɛrɛ n'u ka résidence u logelen don yɔrɔ min na o yɔrɔ fana dɔnna o waati kelen na i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ finitigilakaw ka fini donta n'o ye uniforme teni min kan ka don finitigilakaw la an y'o camanba wɛrɛ an y'o minɛ u la o waati kelen na ka taa se kɛlɛkɛminɛn caman wɛrɛ ma n'o ye an ka munition mugu pɛrɛntɛ caman o b'u bolo ka taa se marifakisɛ caman kɔni i ka dɔn k'a fɔ ani ka taa se minɛn caman wɛrɛ ma min kɔni Mali finitigilakaw ni Afrika kɔɔri y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka min kɔni minɛ ni jatigɛwale tigilamɔgɔw bolo an bɛ waati min na fɔ bi n'an tora kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Nizɛrikaw fɛ yen nɔ n'an taara Nizɛri sa i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka bɛn ni kunun ye sa k'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Torodi marabolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ na ye i ka dɔn k'a fɔ o kɔni a tɛ lakale bawo ka d'a kan min dar'o kan ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ u buntenna fo ka taa fɔ i ka dɔn k'a fɔ buntenni tora ten o kɛra sababu kɔni i ka dɔn k'a fɔ ninnu maa kofɔlen kɔni bɛɛ y'u yɛrɛ ta ka se ka boli cogo bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la min bɛ kɛ sababu ye sa u bɛ se ka kisi cogo min na nka i ka dɔn Nizɛri finitigilakaw kɔni ma se ka jɛ o la cogo si la bawo ka da o kɛra sababu ye maa caman wale kɔni o bunana ni na Bamaji wale tigilamɔgɔw ka fanfɛla la an ye kunnafoni min sɔrɔ Faransikaw fɛ yen nɔ sa u ka kalataw kɔni o bolodalen don ka bɛn ni i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ avril kalo tile 2 ye i ka dɔn k'a fɔ ka n'a kuncɛ mai kalo tile 2 la n'Ala sɔnna ma san 2027 n'o bɛ tali kɛ u ka jamanakuntigi kalantaw kɔnɔna o kunnafoni kelen kɔnɔ n'an tora yen sa i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Burukinaw fɛ yen nɔ n'an taara Burukina i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ bɛnkanni wale dɔ taara ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw ma Burukinaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ fɛn min ye Gayere marabolo kɔnɔ sa u y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ bɛn Burukina finitigilawale tigilamɔgɔw kan yen nɔ Bamajo nana ka na min wuli ka jɔ sabati o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw kɔni sera ka segin ka wuli joona joona u nɔkan bɛɛ lajɛlen na ka dangari kɛ ni jatigɛwale tigilamɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na o hukumu kelen kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ u ka moto ka taa se u ka maramaminɛw munition caman fo ka taa se u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni telefɔni kofɔlen minnu ye i ka dɔn k'a fɔ Burukina finitigilakaw nin bɛɛ lajɛlen kɔni récupéré k'a dɔn k'a fɔ o waati kelen na ka tila ka gosili kɛ ka ɲɛsin u ma pankuru minnu bɛ sanfɛ olu kɔni gosili kɛ ka ratissage camanba de kɛ min bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ ninnu maa kofɔlen kɔni u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ degun ani gɛlɛya kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ nin waati in na sa i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'an taara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ji kɔni ye tiɲɛniwaleba kɔni kɛ an bɛ waati min na fɔ bi ka bɛn ni kunun tɛnɛndon kɔni Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔ o kɔni kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire kɔni maa caman kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ ko minnu kɔni ni olu ye degun sɔrɔ kosɛbɛ ni ji kasara in na bawo ka d'a kan ji kasara in kɔni kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ maa caman kɔni ni nana ka na to a la an bɛ waati min na fɔ bi Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔ o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ maa caman wɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu nana ka na degun sɔrɔ kosɛbɛ koyi bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ nin wulikajɔ in kɔnɔna na tile 2 kɔfɛ ne bɛ tali kɛ 48 heures kɔnɔ san min kɔni nana Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔ o kɛra sababu ye ka maa caman kɔni ka o bana o i ka dɔn k'a fɔ maa caman fana kɔni o nin tora a ko la o hukumu kelen kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ u ye laseliw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni tora la a ma kasabi kɔni an bɛ waati min na fɔ bi maa si kɔni tɛ se k'a fɔ ko nin maa hakɛ kɔni de tora la an bɛ don min na fɔ sisan bawo ka d'a kan maa sata kɔni o cayara kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bilan provisoire minnu kɔni n'o nana ka na sɔrɔ ka bɔ o de bɛ t'i jɔ maa 59 Boyanko la min bɛ tali kɛ u ka conseil des ministres la u nana ka na min lase k'a yira k'a fɔ ko o de kɔni nin tora a la mais min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maliyɛn minnu sigilen yen nɔ u bɛ t'i jɔ maa 16 Boyanko la min kɔni nin tora a la an bɛ waati min na fɔ min yɛrɛ Mali jamanadenw ye an ye kunnafoni laban minnu sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ka bɔ fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn Côte d'Ivoire kɔfɛ yen nɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ taa ka taa i jɔ comprimé juguba dɔ n'an b'a fɔ o ma ko tramadol ale kɔni minɛna Senukaw fɛ yen nɔ Mali finitigilakaw fɛ kabini ni su nɛgɛ kanɲɛ 4 waatiw ye o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ a bɛ t'i jɔ comprimé 800 Boyanko la min kɔni nana ka na minɛ nin maa kofɔlen kɔni bolo n'o bɛ taa ka taa i jɔ i ka dɔn k'a fɔ tramadol 250 grammes Royal Fort o kɔni nana ka na ye ninnu maa kofɔlen kɔni bolo an bɛ don min na fɔ bi o kɔni bɛɛ lajɛlen minɛna nin waati in na k'u bila an ka finitigilakaw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ nin wulikajɔ cɛjugu minnu kɔni kɛlen don a ka se ka danga se ka sira la cogo min an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ
n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ nin waati na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kayikaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ motoba kɔni ani moto mankanba o kɔni bɛɛ lajɛlen interdit la Kaye marabolo kɔnɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'o si kɔni tɛ boli Kaye bilen fo ka taa fɔ nouvelle ordre kɔni o bɔra an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ nin bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni na min labɛnna Nos Media ɲɛmaayaso fɛ ka a lase aw ma ladiriya kɔnɔ an b'a fɔ a ye ko aw ka sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw la a tɛ fɔ aw jigi kɔ a ye jɔ partage ka se ka s'u seyɔrɔ la an ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛn